Anga foli ni wale nyumando mega nyeshi au mali kono ani mali koka ni kumemba soro au munu sigile do ko nyemada jabaranu fe wala sa famia bisoro au fe TV Cherifla bamananga kuna foni na wala libina ko yemunu na mali kunga ani dien fanro kunga ni akuma selenye bakuruba kuna fonu fle Aseyed Sherifu Ousmane Madani Haidara al-Islameya demeto ansaru kunglena ni groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema aye bismillah ke ka beni sibiri temene septembre kalo kile mukwa ani shegi buguni marabolo maula feminye anga jamana faba meri jenyogonya barado seraka latige alini shini jamana dugu doni nyanche ukama ko Wuhan ka beni temene septembre kalo kile bisaba ka beni tratadwe nye Octobre kalo kile folo femye kalangulu ye bafla ani tani kononto katase bafla ani mugama kerengere ala duguma kalanso o baraw de lunduna ka beni tratadwe nye bamananga na kuna funina kuma baw ye noni ye soni munu mina wala like au bismillah Aseyed Sherifu Ousmane Madani Haidara al-Islameya demeto ansaru kunglena ni groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema aye bismillah ke buguni marabolo maula ka beni sibiri temene septembre kalo kile mwa ani sheki bonyonye yere kumbe talike muna ode kanaka duwa ke Aseyed Sherifu Ousmane Madani Haidara baw silamaw farla nyonka ku bolo nyeshi aledema ka ke au conseil islamique du Mali Manyema Luti Sidibe aleka sorolondo nga Musa Fomba alibna wala lukanye Mali Silamatonga faranyonga jakuluba ho conseil islamique du Mali Manyema Mali Silamadine nyemoga faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Silamaya demeto ansaru nyejoyoro Aseyed Sherifu Ousmane Madani Haidara kademaya la bangoni jangene bugula Cherifla duba kono buguni ana lamene wulila kana bonye imido kadra mingono oye zamzami yusugandira ka ke Silamaya nyema bayi Mali jamana kono ho conseil islamique du Mali kuna kasabu ke kwa kagele jika bulisira bla ni foloma ni labana ma ukundigi zuriya dokera Silamaya nyema bayi Mali jamana kono obina po shibina to momina kono obunya masegi ninga labaka duko ukai tamaina buguni ma nyema kadamine buguni ndugu tigila kaula dine nyema minume buguni ngono kalande ngaramoko wajuli kelaw buguni ho conseil islamique nyema ani buguni groupement des leaders spirituels musulmans du Mali nyema buguni ndape dugu dakuru nyekele baflaw ni nyonje nangwa mako bani monoche ulubede nyonzoro bangoni jangine bugula Alhamdulillah rabbil alamin nari kunye kana puri ke anga ho conseil président bala ala joro min di ama kana fo ka duwa ke ayi aywa kanga ni sojaira aywa kaira la fana ka fo Islameya no ho conseil barai aywa am bela jelim se ka franyonga tugumina ka do dakrin fe ka bo dakrin fe ma Islameya ni akalla nyini minye ale kala nyini minye ka deme o bara ina Islameya hukumun konnana annana kana o ngene yira ke ka foli kai ka barka da kai aywa annana bi kana o ngene yira de ke alaba makoya Aseyed Sherifu Ousmane Madani Haidara ye wele minda silama umo no ye ka do dakelenve ka bo dakelenve silama ukanyo mine juruba kelena buguninga ya yira ka fo ukeme ko sira de matama ka laba ka yira zamzami yula ka fo doni mindara ku ni finzigi bi sora donina buguninga ukema ku jo doni goro finzigi shen yere la an yere an ga segeni wati na o majayin ni tun an sago mina be shi ana be baro vraiment an nisoja ba de soro nali in konona na an hakilina chama fana soro ka bwa yoro an ga ni nali fana na ayo ne ko ni be wole mi ga ta Silamɛ bela jelema karamogo ye kumakan kelen min fo an ye an ga kumakan ina bato Silamɛw ka do da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ karamogo ye ni fo depuis kuma min maaw t'a dɔn k'a bɛna kɛ ɲɛmaa ye maa min sinsinna nin kumakan in kan ala nan'o kɛ Silamɛw ka ɲɛmaa ye vraiment an kan ka tugu o tigilama kɔ Ambalakaw minungu metama ina buguni mbalakaw bela jele tokola aya yira ka fo buguni musulaka bela jele be Aseyed Sherifu Ousmane Madani Haidara nofe ninga dema ka barala ka damine ho conseil islamique musulakaw la groupement musulakaw Silamaya demeto ansar musulakaw bela jele de keme ka nisodiya ni asigili ho conseil islamique du Mali nyema yala tiala amba nyini ala fe
si ni kɛnɛya ala k'o di an karamɔgɔ Hayidara ma si jan bɛ ala b'o la ala k'o d'a ma an b'a fɔ a ye o ko bamananw ko mɔgɔya ka jugu a kalabaga ma ale de ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o la adamaden jugu bɛ min kala a sabalilen kɔrɔ a tɛ tak'o la si ni kɛnɛya ala k'o d'a ma doni min dala a kun a tafan ala k'a d'a ma kuma jugu min bɛ fɔ a ma ala ka fo a ni la ala ka tugu a si la an b'a kɔ fo ka diɲɛ wuli an buguni musow ekɔnsɛyi musow lidari musow an bɛ saridini musow madamu togola nana mariko ne ka foli k'a don bɛɛ tɔgɔ la Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyyada Cherif Usman Madani Hayidara a kɛlen kɔfɛ ka jira Buguni n'a lamini na ka fɔ a nisɔndiyara u nanina a ka denbaya la a y'a yir'u la ka fɔ u bɔr'u ka so u ser'u ka so ni ka sɔrɔ ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Buguni ye baara kunjɛra n'o dugawu don ye. An ye a jira o la bakuruba kunnafoniw na k'a fɔ fɛn min ye an ka jamana faaba meri ye jɛɲɔgɔnya baara dɔ sera ka latigɛ ale ni sini jamana dugu dɔ ni ɲɔgɔn cɛ u k'a ma ko Wuhan ka bɛn ni tɛnɛn tɛmɛnen septembre kalo tile 30 meri ka ladalasigi tago sabanan baaraw senfɛ fɛn min ye an ka jamana tɔgɔla ye bolonɔ bilala sɛbɛn na an ka maire du district fɛ wa sini jamana fɛnɛ tɔgɔla u ka dugu min bɛ wele ko Wuhan o monsieur le maire bolonɔ bilala sɛbɛn na ale fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni baaraɲɔgɔnya min ni a latigɛra a sera ka sigi sen kan ni sini jamana sɔrɔ busuma dɔ ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri ye ale min ni an ka mairie du district labanna ka bonyamasegin ka ye k'a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la citoyen d'honneur ye Amadu Jara ni Fuseni Keta olu ka sɔrɔlenw don nka Kafunɛ Bacili ale bɛna walawalaliw kan ye. Shin jamana bɛ ka Mali jamana bilasira k'a dɛmɛ ɲɔgɔnya usine ko ɲɛta binakun kan o sɛbɛntiyara ni tɛgɛnɔ bilali ye bɛnkan sɛbɛn dɔ la min bɛ kɛ sababu ye Mali jamana faaba Bamako ani Shin jamana dugu min bɛ wele Wuhan n'a cogolen don Hubei province kɔnɔ bɛnkan sɛbɛn min bɛ fila ni ɲɔgɔnya kofɔ ni dugu fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o jɛɲɔgɔnya sinsinni kadara de kɔnɔ mais kalo tɛmɛnen na monsieur Li Wensheng jɛɲɔgɔnya in hakilina sababu ɲuman bɔra ale min na a ye taama boloda ka bɔ Shin jamana kɔnɔ k'i kunda Mali jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba la Bamako walasa ka se ka na dugu fila ninnu cɛ jɛɲɔgɔnyaw kalan maa bɛ se k'a fɔ bi o jɛɲɔgɔnya siraw hukumu kɔnɔ o baara bolodalen caman tɔnɔ bɛ ka dun Bamako fɛ bi i n'a fɔ komi yɔrɔ kow saniya kow ani sira caman wɛrɛw kan an balima chinois u y'a yira k'a fɔ u b'a fɛ an n'u ka teriya kɛ ko jumɛn ni ko jumɛn kan an yɛrɛ an ka baara sinsinnen don ko minnu ka Bamako kɔnɔ yan u b'a fɛ an ka teriya kɛ ka taa o sira fɛ ça veut dire que teriya min don teriya gansan tɛ an b'a fɛ ka na kɛ baara teriya de donc o kɔnɔna la k'u b'a ɲini an ka convention signé n'an ye convention signé an b'a lajɛ an ka taa ka segiw bɛna nɔgɔya cogo min na c'est à dire an ka bolifɛnw bɛ se ka boli cogo min na kɛnɛya la a bɛɛ y'a ye citerne ye accident kɛ o don a kasara bonyana kojugu hali bi an bɛ dugawu kɛ tabaw ye ala ka hinɛ u la banabaatɔ ala ka nɔgɔya k'u ye ala k'an kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma donc ala b'an kisi a ma cogo di k'a lajɛ an bɛ se ka mobilité dilan cogo di u bɛna an dɛmɛ o la k'a lajɛ bɛɛ ko Bamako nɔgɔlen don an bɛna saniya sira jumɛn fɛ u bɛna an dɛmɛ o la u bɛna an dɛmɛ ko belebeleba jumɛn na an bɛna se ka baara sɔrɔ cogo di ka di an ka denmisɛnninw ma donc ko ni gouvernement sɔnna ka yɔrɔ di an ma yɔrɔ belebele an bɛna taa yɔrɔ dɔ dayɛlɛ n'o ye village industriel ye o village industriel minnu bɛ k'a kɔnɔ a bɛ se ka kɛ usines ye minnu bɛ mangoroji bɔ a bɛ se ka kɛ usines ye minnu bɛ lemuruji dilan a bɛ se ka kɛ usines ye usine caman transformation bɛ se ka kɛ fan o fan o b'a fɛ ka na olu bakurubaw dilan an fɛ yan n'o dun kɛra ala barika la an bɛ se ka baara sɔrɔ ka di an ka denmisɛnninw ma. Sigi min kɛnɛ sigilen filɛ nin ye sen kan Bamako sigida ɲɛmayaso conseil du district fɛ bonyamasegin kɛra ka ɲɛsin monsieur Li ma k'a kɛ fasoden ɲuman kɛrɛnkɛrɛnnen ye u ko citoyen d'honneur ka d'a ka jɛɲɔgɔnya sira ɲumanw baara kan Mali jamana kɔnɔ san 2000 ani san 15 san furako binakun kan jɛɲɔgɔnya in kɛra sababu ye ni ka sefa wari miliyari 30 de mago lase citoyen d'honneur kura y'a ka wasa jira wa k'a dalen bɛ Bamako ka ɲɛta la kɛrɛnkɛrɛnnenya la usine ko nasira fɛ an y'a yɛrɛ kɛ vraiment Bamako duguden ye vraiment min bɛ dugudenw kunnawolo a taayɔrɔ bɛɛ la a sen fɛ fan bɛɛ fɛ a ka waleya bɛɛ kɔnɔ donc an y'o sɛbɛn de d'a ma sisan pour que a k'a dɔn k'a fɔ a ye ŋaniya min ta k'an sɛgɛrɛ a diyara an ye a diyara conseil municipal ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ hɛrɛ ye Bamako ma ani Bamako dugudenw bɛɛ ma.
baara bolodalen nun donnen kɔfɛ ka sanga ni jɛɲɔgɔnya in ye a jigiyalen do k'a fɔ ko jɛkulu dɔ bena na sigi sen kan komisiyɔn min ni o ka baaraw bena ɲɛsin san baara bolodalenw jateminɛni a n'a kɔlɔsili ma dugu fila ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka wasa kama Bamako ani Yuhan. Ali silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ka ɲɛmayasoba min bɛ an ka jamana kɔnɔ u k'a ma ko ADN Mali ale ye dɔnta kawuriya kalan dɔ ta ka ɲɛsi a ka tɔn bolofaraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ Segu marabolo kɔnɔ n'o ye section 8 ye o dɔnta kawuriya kalan in baaraw de nun donna ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 28 an ka maa minnu tun bɛ taama la u nɔfɛ o ye Fatumata Kane ani Abdulaye Sogodugu. Ni kalanbulon in baaraw daminɛna ni kalan ko labɛnkulu ɲɛmaaba ka dantigɛlikanw ye ka nabaga kelenkelenna bɛɛ lajɛlen bisimila ani ladilikanw ka ɲɛsin kalanden kelenkelen bɛɛ lajɛlen ma Segu kalanso kɔnɔ ni o ye ladamuso ye kalanden ninnu bɛ taa maa 48 bɔɲɔngo la ka bɔ silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn ansaru kɔnɔ Segu marabolo kɔnɔ ni kalan in kɛrɛnkɛrɛnna alisilamɛya diinɛ dɛmɛtɔn ansaru ɲɛmayaso fɛ Mali jamana kɔnɔ ka ɲɛsin tɔn wari baaralaw ma ani tɔn marabagaw secrétaire généraux bɛ a la trésoriers ani kɛrɛnkɛrɛnnenya na section ɲɛmɔgɔw ni kalanbulon in hakilina ɲuman ani a musaka wari a bɔra Ansardine National Bureau Exécutif de yɔrɔ la. Formation ni bonda fila don. Bonda fɔlɔ o ɲɛsinen bɛ an ka président ni secrétaire ma o formation bɛ maa min bolo o ye Fajalamadi Dambele. Bonda filanan o ye an ka trésorier adjoint ani commissaire de compte ni secrétaire aux investissements ka lakokoli. O bonda o bɛ ɲɛsinen o lakokoli bɛ maa min bolo o ye ne Amara Kasoge ani Ale Umar So. An ka faamu yɛrɛ bɛna boli fɛn min kan o de ye jɔyɔrɔ min dilen don o ma baara kɔnɔna na. O baara bɛ se ka kɛ kɛcogo min na n'a bɛ kɛ sɛbɛnfɛn min ye o ka se k'o matarafa wa n'o taara o ka sigida fana na o ka se ka waleya i n'a fɔ an ka sariya sɛbɛn y'a fɔ cogo min na. An ye fɔlɔ min kɛ Mopti an y'a ye tiɲɛ yɛrɛ la faamu min dir'o ma lakokoli sira kan o y'o faamu wa o yɛrɛ ye baara kɛ n'a ye parce que n'an tilala kalan na an bɛ aywa exercice dama kɛ ka lagɛ n'a sɔrɔ faamu sɔrɔla baara nin na ou bien faamu ma sɔrɔla n'an ye exercice kɛ an yɛrɛ b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la formation min kɛra o kun sisan la faamu sɔrɔla o la o bɛ an yɛrɛ nisɔndiya quoi. Kalankaramɔgɔ ninnu ka kumakanw sinsinna kan k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna kalanbulon sigili sen ka tɔn kɔnɔna na ko a bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya fɛn fɛn min ni o bɛ tɔn labaarali kɔnɔna na fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la wa k'u hakili b'a kan k'a fɔ fana ni Ala sɔnna ma ko ni kalanbulon in bɛ kuncɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ko jaabi ɲumanw na sɔrɔ min ni o bɛ kɛ sababu ye kalanden ninnu bɛɛ kelen-kelenna ka se ka taa tɔn labaara i n'a fɔ a laɲinina cogo min u sɔrɔla ka ladilikanw kurakuraya k'a ɲɛsin o kalanden ninnu ma ni o bɛ ɲamadali kofɔ kalanbulon in fɔtaw kan. Congrès min tɛmɛna san 3e congrès ordinaire o ye thème 5 wajibiya ko Ansar bureau ɲɛmaaba ka o wajibiya o formation wajibiya kɛ tɔn ɲɛmaa bɛɛ kun o an filɛ a fɔlɔ la aw ye salle dɔn mɔgɔw ye olu bɛ kan ka formation kɛ wari baarakɛlaw kun ne bɛ kan ka formation kɛ tɔn marabagaw kun n'o de y'a président n'a secrétaire général ye ne ka thème yɛrɛ a bɛ boli walanda min kan o de an b'a fɔ ma tubabukan na ko vie associative de tɔn bɛ se ka mara cogo di ka ɲɛ tɔn ye comme adamaden a bɛ bana a bɛ talon a bɛ bin i b'a wuli ka jɔ cogo di n'a talonna ka bin n'a bana i b'a furakɛ cogo di pour que k'i ka tɔn bɔ tɔn suya la k'a kɛ tɔn ŋana ye n'a an ka tɔn ɲɛmɔgɔ sigira ka t'u ka sigidaw la bana misɛnmisɛnnin fɛn fɛn b'u ka tɔnw na yen u na se ka bɛɛ furakɛ ka jɔ réunion tigɛ ka ɲɛ u na se ka réunion furakɛ ka ɲɛ wariw tɛ kan ka sara ka ɲɛ u na se ka fura ɲini o bɛɛ la wajuli tɛ kan ka kɛ ka ɲɛ u na fura ɲini nin bɛɛ la c'est-à-dire fɛn fɛn bɛ tɔn ɲɛnamaya ka jɔ a sen kan u na se ka nin bɛɛ kɛ parce que u bɛna kalan o bɛɛ de la yan n bɛ min ɲini u fɛ u ka walanda n'u lamɛn kosɛbɛ u k'u hakili sigi walanda n'u fɛ k'u lamɛn kosɛbɛ ni Ala sɔnna tɔn ye musakaba de don nin na a commission d'organisation président yɛrɛ bi yan budget min dira ma a b'a dɔn u ka section fana tilara k'u transportw de sara ka na yan donc tɔn ka musakaba de donna formation in na n'u y'i tulo majɔ a fɛ k'a lamɛn ni Ala sɔnna nafa bɛna sɔrɔ formation in na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar tɔn bolofara 8 o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Segu marabolo kɔnɔ ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ɲɔnɔ cercle section Bla Sa Tomiya Barawuli Masina bɛ o la Duguwɔlɔ ani Segu ville section. I n'a fɔ an ye a lasaw ma cogoya min na bakuruba kunnafoniw senfɛ kalanwuli san 2019 ka taa se san 2020 ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguma kalanso o baaraw de nun donna an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni tarata doya in ye
Octobre kalo tile fɔlɔ o kama Amadu No Jalo ni a ka jatalanu Kone olu ye munumunu salo dɔ kɛ jamana faaba kɔnɔ. Munumunu salo in senfɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ kalanta baaraw a sera ka sabati fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Kalandenw ka vacances kuncɛlen kɔfɛ u ye kalo damadama kɛ sɛngɛlafiɲɛ bɔ min na ekɔlidenw ye ekɔli la taasira minɛ wa a bɛ ye ekɔliden caman ten kan k'a fɔ u kun kɔrɔtɔlen don nisɔndiya kɔnɔ ka nin don in kɔnɔ. An sera ka tɛmɛ kalanso o kalanso da fɛ an y'a ye k'a fɔ kalanw nun donna o kalansow kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ekɔliw ɲɛmayasow, kalanden karamɔgɔw ani kalandenw u bɛ ye ka caya kalansow kɔnɔ ka bɛn ni kalan nun donni tile fɔlɔ ye. I n'a fɔ komi Dar Salam duguma kalanso ekɔlisoba, Daravela ekɔlisoba, ka fara Moribabugu ani Ɲarela kan. Ne content non parce que me sɛgɛn de la fɔlɔ me 4 de la mais sans me sɛgɛn de la. An kɔni laɲini kɔni an b'a fɛ ka défi de relever. Défi ye mun ye? Gouvernement ye tâche min confiant an na a ye baara min boloda k'a siyɛn an ma k'an k'a kɛ an b'a fɛ k'a baara kɛ fo ka s'a danna ɲina. Donc an b'a fɛ ɲina hali ni évaluation kɛra ɲina an ka école caman ka se ka tɛmɛ. Salon ta a ma nɔgɔya kosɛbɛ mais o dara mun kun gɛlɛya dɔ y'an sɔrɔ kalan kɔnɔna na ani faamaw tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye grève ko ni fɛnw ye mais ni Ala sɔnna a ma ɲina an b'a fɛ ka o défi relever. Ɲinan san kalan n'o bɛ san 2000 ani san 19 ka taa bila san 2000 ani san 20 na a daminɛna sigasiga hami ani jɔyɔrɔ caman na ka bɔ kalanden karamɔgɔw ani denmansaw yɔrɔ. An sera k'an ka ɲiningali galama tɛngu kalanso minnu ma ɲɛmaw la ka fara kalanden karamɔgɔw, kalansow ko ɲɛnabɔ jɛkulu ani denmansa minnu na u bɛɛ lajɛlen damakasili kɛ ka welewele bila jamana ma ɲɛmaw ma k'u k'a lajɛ ka kalanko bila u ka yeta fɔlɔ baaraw fɛ min bɛ kɛ sababu ye basigi ka don ɲinan kalanko la. Kalanden karamɔgɔ dɔw y'a jira k'a fɔ ko jamana ma ɲɛmaw k'a lajɛ ka layiduw timɛ walasa ɲinan kalan ka kɛ wasa ye kalandenw ka dɔnniw ka kanguruya k'u kalan ani k'u bilasira ka ɲɛ. Min an bɔra min kɔnɔ a gɛlɛyara an fana ye ekɔliden somɔgɔw de ye ekɔlidenw ma kalan a man d'anw ye a man di mɛtiriw fana ye mais bɛɛ n'i ka hakɛ don. Donc an ka a lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɛɛ ka hakɛ ka d'i ma baara fana ka kɛ. École karamɔgɔw pɛrɛnnen don kalan kama ekɔlidenw pɛrɛnnen don kalan kama mais u k'u jija u ni école karamɔgɔw ka syndicat ka fɔ ka bɛn kɛ école karamɔgɔw ka problème bɛɛ la o la n'o kɛra an bɛ kisi bɔli ninnu ma donc an bɛ kisi grève ma donc an bɛɛ hakilina ye min ye kalan kɛko ɲuman ne hakilila ni syndicat ni gouvernement ɲɔgɔn faamu ayiwa problème foyi kɔni tɛ maître ka niveau la an bɛ kalan kɛ an bɛ yan nɔ an nalen b'a kama. An b'a ɲini gouvernement autorité minnu bɛ an ka commune kɔnɔ autorité administrative politique autorité traditionnelle parents d'élèves ɔkɔli karamɔgɔ ɔkɔlidenw an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ɲinɛ ɔkɔli a bɛ se ka kɛ san kalan ka dafa a cogoya la ni san kalan dafara a cogoya la ka ca Ala fɛ an bɛɛ ka nafa b'o de la jamana si tɛ taa ɲɛ n'i ka jamanadenw ma kalan denmisɛnnin dun n'u tɛ kalanyɔrɔ la u bɛ ye min u bɛ ye tiɲɛnikɛyɔrɔ de la Ala k'an aw kisi o ma. An b'aw kunnafoniya k'a fɔ walanta kadara kɔnɔ yeta kɛra fɛn dama dɔ ye i n'a fɔ komi duguma kalansow kɔnɔ kalanden karamɔgɔ hakɛ ka dɔgɔ o kalanso ninnu kɔnɔna na min bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka kalan timɛko ɲuman di denmisɛnninw ma o kalanso ninnu kelen kelen ɲɛmayaso ye wele bila ka ɲɛsin jamana ma ɲɛmaw ma u k'a lajɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔw la ka ninkura fiyɛ Mali jamana kalanko la min bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka denmisɛnninw bila kalan kɛcogo hukumu ɲuman kɔnɔ u ka se ka kalan ɲumanw sɔrɔ wa a dɔnni ɲumanw fana ka kɛ u la. An pasera a diyara n ye an bɛ mɛtiriw fo k'u waleɲuman dɔn merci. An ka jamana funangɛni dɔ ka bɔ Lahandi ale bɛ Kunja commune rurale fɛ n'o fana bɛ ka bɔ Bafulabe cercle la ale bisimila la an ka minisiriso fɛ mun ka baaraw bɛ ɲɛsin lamɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a secrétaire général funangɛni a kelen kɔfɛ ka kilomɛtiri 500 taama a senna ka bɔ u ka dugu la ka na jamana faaba kɔnɔ a ka laɲini de ka se ka u ka dugu kalanso ko lahalaw da minisiri kulo kan kalanso min ni a jɔra kabini san 1981
a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen septembre kalo tile 30 place de la liberté la bamanankan na u ko yɔrɔ ma ko samorika kɛlɛkɛdenw ka monument. Sadio Siribe ni a ka jatala Fuseni Keta olu ye mun sɔrɔ ka bɔ yen an ka jɛ ka ɲɛmadenw fɛ. Cɛkoro Dabu ni ale yɛrɛ ye aliman kalan karamɔgɔ ye k'a da lahandi ekɔliso kɛcogo kan ni gɛlɛya camanba kɔnɔ bibi in na ni o bɛ kunjan fɛ Bafulabe mara kɔnɔ k'a daminɛ septembre kalo tile 18 na ka na bila septembre kalo tile 30 la a ye sina taama boloda ni a janya bɛ taa jɔ kilo 500 ani kɔ la. Taama in kun ye ka na damakasi kɛ minisiri min ka cɛw bɛnnen bɛ kalanko ɲɛnabɔlen baaraw ma min b'a to lahandi ekɔliso a bɛ se ka jɔ siman na cogo min na sabula kabini san 1981 lahandi ekɔliso jɔra bɔgɔ de la o ni bi cɛ lahandi dugudenw yɛrɛ de jɔlen bɛ ni a ekɔliso baaramisɛnninw ye. Min ye ne bila ka nin senna tɔgɔma in kɛ o ye an ka ekɔliso ka ko de ye. Lahandi ekɔliso depuis san caman a bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ a tiɲɛnen don parce que bɔgɔ de don san mana na wagati o wagati ekɔliso bɛ bin o gɛlɛya de kama ne wulila k'an tɔgɔma senna ka na yira an ka faamaw la cogo min na an bɛ se ka kilasi sɔrɔ denmisɛnninw ka kalan ɲɛnama kɛ. N ye kilo min tagama a bɛ taa kilo 500 bɔ ɲɔgɔn kɔ la. N bɔra septembre kalo tile 18 ka don yan bi septembre kalo tile 30. An ka ekɔliso créera en 1981 et maintenant depuis o don fo bi a bɛ bɔgɔsoya de la. Bon san o san n'a tiɲɛna population de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a la wuli bon fo ka na se bi ma. Cɛkoro Dabu lahandika fɛn fɛn bɛ Bamako yan nɔ u bɛɛ bɔra iko kɔnɔkulu k'a kunbɛn ka se ka bonyamasegin k'a ye cogo min na a ye hakilina min ta min b'a to lahandi ekɔliso bɛ se ka jɔ cogo min na siman na. Ministre b'a kalama sabula comité d'organisation min bɛ an bolo Bamako yan nɔ depuis ne wulila min wulila k'u cɛsiri ni professeur Bagabiɲɛ Keta b'a ɲɛmɔgɔya la olu sera ministre ma ka ɲɛfɔli k'a ye. An kɔni ta ye réclamation de ye ne t'a dɔn an bɛna se ka fɛn wɛrɛ min kɛ ka tɛmɛ nin kan parce que an ka possible ye min ye o de ka wuli ka tɔgɔma senna ka na a ɲɛfu ɲɛna n'o bɛɛ la n'u ma se ka fɛn ɲɛnabɔ a la tiɲɛ yɛrɛ la faama ye faama ye dɛ n t'a dɔn an bɛna se ka fɛn wɛrɛ min kɛ o kɔfɛ an kɔni tɛ sɛgɛn fɔli la an bɛ to k'a fɔ. Cɛkoro Dabu a balima n'a sinji minnu bɛ Bamako yan nɔ u ye bonyamasegin caman k'a ye ni ka tila k'a jira la k'a fɔ k'u b'a kɔfɔ yɔrɔ min na ko sabula a ye cɛsiri min kɛ a kun ye lahandikadenw bɛ se ka kalan cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ munyamunya ye u ma. A diyara n kojugu an ye session caman kɛ ekɔliso kow la mais an ma ɲɛ sɔrɔ à chaque session an bɛ ekɔliso an b'a programmer mais an tɛ ɲɛ sɔrɔ pendant 10 ans an bɛ nin ko la ekɔli tɔ se sɔrɔ an bɛ réhabilitation dɔrɔn de sɔrɔ des montants de 6 millions 8 millions o dɔrɔn de bɛ d'an ma o tɛ se ka ekɔliso jɔ donc an kɔni an hakilila ye min ye an kɔni an b'a soutenir jusqu'au bout pour que an ka objectif bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. K'a kunbɛn parce que a y'a ye k'a fɔ a ka dugu bɛ situation min kɔnɔ vraiment situation in ka gɛlɛn kosɛbɛ classe tɛ yen donc école ta dun sera san bɛ na la ale ko ale tɛ se ka to sigilen o cogoya la donc o de la ale kɔni bɛ na ka na kasi ministre n'a ka jama kɔrɔ u ka a lajɛ u ka se ka fɛn dɔ kɛ lahandi ekɔliso ye. Maa min kɛra minisiri ka nɔlabila ye kɛnɛ kan ni o y'a ka secrétaire général ye a y'a jira k'a fɔ ko Cɛkoro Dabu ni laɲini fɛn fɛn nana ni o bɛ tali kɛ ekɔliso in jɔli kan k'a kɛ siman ye ko ni Ala sɔnna ma a bɛ kunnafoni na yɛlɛ minisiri ma ni ka tila ka Cɛkoro Dabu fo a ka fasodenɲumanya la. Ni dugu mɔgɔw kun bɛ ka k'u ye baara fitinin kɛ k'a bari a tɛ kɛ ni ɲɔgɔn ye o a bɛna fisaya dɔɔni mais ko ni bɛ dɛmɛ ɲini a daminɛ i yɛrɛ la fɔlɔ mais gouvernement ka obligation do k'i cɛsiri pour que ni ɲɔgɔn kana ye donc o lahidu peut-être ministre b'a ta parce que n bɛna ci las'a ma ni ministre y'a ta peut-être que d'ici l'année prochaine ou en 2021 peut-être qu'il y aura de nouvelles salles de classe en ciment. C'est une promesse parce que personne n'a la magie de réaliser tout de suite ce qu'on veut. Sinon j'allais transformer tout de suite l'école là en dur tout de suite mais ce n'est pas possible. Cɛkoro Dabu a ka fɔ la ko nin bɛɛ kun ye walasa ale bɔdugu o kalanso o bɛ se ka jɔ cogo min na i n'a fɔ Mali saraya y'a jira k'a fɔ cogo min na ko denmisɛnnin man ka kalan terikɛtɔrɔgɔ kɔnɔna na. Ayiwa minisiri lahandi duguden bɛ sigilen bɛ k'i lajɛ min b'a to
kunnafoni duman bɛ sɔrɔ u ka nin laɲini na cogo min. O fana de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma Kafunɛ Bacili ale bɛna bi taa walawalaliw kan ye. Côte d'Ivoire jamana kono Kulibali Kuiber ale de sugandira ka bila Côte d'Ivoire jamana kalatako ɲɛnabɔba jɛkulu Commission électorale indépendante CEI ma ɲɛmaya kunna. Magistrat min sigilen filɛ nin a sugandira ka bɛn tɛnɛdon septembre kalo tile 31 de ma. Côte d'Ivoire jamana kalatako labɛnniba jɛkulu Commission électorale indépendante CEI tɔndenw fɛ. Kabini ni san 2000 ani san 15 san Kulibali Kuiber, secrétaire général Kundo, Côte d'Ivoire jamana charia sunba kɔlɔsiyɔrɔ ɲɛmayaso conseil constitutionnel kɔnɔ. Côte d'Ivoire jamana kalatako labɛnniba jɛkulu Commission électorale indépendante CEI ɲɛmayaso ka dankan filaw olu sugandira ka bɔ forobatɔnw kɔnɔ société civile. Jamana fanga sinamatɔn jɛkulu min bɛ wele Coalition pour la démocratie, la réconciliation et la paix CDRP fanga ɲinitɔn ni o ye Henri Konan Bédiew ka fara ɲɔgɔn kan fanga ɲinitɔn ye. Olu ma jɛni maa sugandilenw ye ka bila Côte d'Ivoire jamana kalatako ɲɛnabɔba jɛkulu kunna. Ko maa minnu sugandilen filɛ nin ye ni k'olu kɛ kalata labɛnniba jɛkulu Commission électorale indépendante CEI ɲɛma dankanw ye ka kalata labɛnw sigi sen kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. Ko maa fila ninnu sugandili cogo ma bɛn olu ma. Jango a bɔra tɔn min kɔnɔ n'o ye société civile ye k'a ko ma taa u jimi sira fɛ. Henri Konan Bédiew ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min ye nin ye n'a bɛ fanga ɲinitɔnw fara ɲɔgɔn kan PDCI fanga ɲinitɔn b'a kɔnɔ ka fara a nɔfɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan. U y'a jira k'a fɔ ko kalata labɛnniba jɛkulu kura min sigilen filɛ nin ye ko a kɔni tɛna na kɛ commission indépendante ye min ka baaraw bɛna gulon a yɛrɛ la k'u tɛ se ka baara kɛ ni u yɛrɛw ye barisabu ka d'a kan ko a ɲɛdɔn ma dafa wa musakako yɛrɛta fana ma sabati. Coalition pour la démocratie, la réconciliation et la paix fanga ɲinitɔn CDPR n'o ye jamana fanga sinamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ye u y'a jira k'a fɔ ko nin ye jamana maa ɲɛmayaso yɛrɛ de ka ko kolokololenw ye k'u ɲɛnamɔgɔw sigi u bɛ se ka minnu digi ka don u sagonadaw fɛ. U y'a jira k'a fɔ k'u bɛ n'u ka nisɔngoya gafew ci farafina adamadenya hakɛ lapasa tɔnba ma Cour africaine de défense des droits de l'homme walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni Côte d'Ivoire jamana kalata labɛnniba jɛkulu Commission indépendante CEI ɲɛmayaso kura sigili ye ka da u ka nisɔngoya kan. Fanga sinamatɔn jɛkuluw ye sigi ka fɔ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni jamana ɲɛmayaso ye wa u ma ciden fana ci ka taa min bɛ taa gouvernement fɛlata fana lamɛn. Ghana jamana kɔnɔ maa caman dusukun tɔɔrɔlen don minnu nisɔngoyalen don ka sanga ni kalansen kura sigili ye sen kan programme kura min ni a bɛ nana fara duguma kalandenw ka kalan cogoya kan n'u ko a ma ko programme sexuel a jirala k'a fɔ ko ka bɛn ni san wɛrɛ walanta ye ko programme sexuel kalan min nana kɛ Ghana jamana duguma kalanden cininw kun kabiri ni kibaruya in dantigɛra kalanko ɲɛmayaso fɛ a ma se ka dayɔrɔ sɔrɔ kalanden somɔgɔ caman ani jɛkulu caman wɛrɛw golo la. Kalansen kura min ni a bɛ kafoɲɔgɔnya kalansen kofɔ n'a sariya taara Ghana jamana gouvernement fɛ k'a bila sen kan k'o kalan kɛ Ghana kalanden cininw kun a kolomo karila Ghana jamana maa ɲɛmaw fɛ ɲina ni UNESCO ka dɛmɛ ye ani jamana caman wɛrɛw i n'a fɔ komi Suède, Irlande kalansen min ni a bɛ nana kɛ duguma kalandenw kun a laɲini yɛrɛ ye fɛn min ye ka se ka denmisɛnw ka dɔnniw kanguruya ka ɲɛsin cɛ ni musoya ɲɛdɔn ma ani kɛnɛyako binakun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bangeliko ani kɛnɛya lakanani ko min bɛ kɛ sababu ye u ka se k'u yɛrɛw tanga ka bɔ ko caman ma don n'a nataw kɔnɔ. O ye laɲiniw ye laɲini minnu ɲɛfɔra kalansen in donni kun kan Ghana gouvernement fɛ ko a bɛna kɛ sababu ye ka denmisɛnw hakili dayɛlɛ kabiri joona u ka se k'u yɛrɛw bonya ka mɔgɔ wɛrɛw bonya k'u kinibolo n'u numanbolo dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ani ka se k'u taafan dɔn. Ghana kalanko ɲɛmayaso maa ɲɛmaya jira k'a fɔ ko a bɛna kɛ sababu ɲuman ye u hakiliw ka se ka kwa ka ɲɛsin cɛ ni musoya ani bangeliko ɲɛdɔn ma. Kalandenw ka lapasa jɛkulu min bɛ Ghana jamana kɔnɔ olu fana y'u ka dusumakasa jira ka sangani ni sariya sin ye barisabu ka d'a kan ko kumana min na a dantigɛli bi kɛ ni ka labana k'a ta ka don ba la ko kɔrɔfɔ in ma sara olu la jango k'u hakilinata sidɔn. O de kama olu fana y'u ka nisɔngoya jira gouvernement na. An bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan sigikafɔw kɔni nun donnen don walasa bɛnkan ka se ka sɔrɔ ni kalansen kura in kun kan sani a kalan daminɛ don cɛ ka bɛn ni san wɛrɛ kalanta ye kalandenw kunna. Nga fɛn min kɔni danganiyalen don o ye k'a fɔ sigikafɔ ninnu kɔni bɛ taa laban ko fila de kɔni na a ka ta k'a don ba la wali kelen sariya sen ka burun ka bɔ yen pewu.
Congo RDC jamana kono minisiri ɲɛma ye a bolofɛnw a n'a ka tiɲɛw bɛɛ lajɛlen dantigɛ ani ka labana ka guantugu a ka gouvernement ministre bɛɛ lajɛlen na u ka taa o tasira kelen kan. Sylvestre Ilunga Ilunkamba Congo jamana minisiri ɲɛma a ye nin baara in kɛ ka bɛn ntɛnɛndon de ma a y'a ka patrimoine bɛɛ lajɛlen kɛ gafe ni k'o dajira jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel la. O ye sariya ye Congo RDC jamana kɔnɔ min bi wajibiya jamana ɲɛmayaso bɛɛ lajɛlen ma hali jamana kuntigi kabira sigi waati ni k'a ka baaraw furuba nundo sani jamana kuntigi ka baaraw furuba ka nundo ani waati min na ni a ka manda sera kuncɛyɔrɔ jamana kuntigi ani gouvernement jamakulu bɛɛ lajɛlen bɛ wajibiya ka t'u bolofɛnw bɛɛ lajɛlen dantigɛ jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ cour constitutionnel yɔrɔ u bɛ min labɛn k'a kɛ gafe ye gafe min kɔnɔ u ka tiɲɛw bolofɛn o bolofɛn bɛ u bolo minɛn kunda so kunda nafolomugu kunda n'o y'a sɔrɔ so jɔlen do k'a ban walima ni warimugu de dalen do compte en banque kɔnɔ forow dugujugɔrɔ nafasɔrɔ siraw ko ladɔnniyali bi kɛ nin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kun kan sanni ka sɔrɔ k'i bolo bila ca la bolofɛn o bolofɛn b'i bolo a kɛra denbaya kunda de wa i furu ɲɔgɔnw ka bolofɛnw ani denw ta minnu sera yɛrɛtaw ye ani minnu yɛrɛ ma se yɛrɛtaw ye a bɛɛ lajɛlen de bɛ dantigɛ i n'a fɔ komi Congo RDC jamana sariya sigilen dɔ ye min laɲini ni o ye sariya sen article 99 ye hali jamana ɲɛma min ni o ka fanga sera kuncɛli la sariya in bi boli olu bɛɛ lajɛlen kan sariya min ni o b'a laɲini i bolofɛnw bɛɛ lajɛlen ka dantigɛ Congo RDC jamana kɔnɔ o kɛra jamana ɲɛmakɔrɔ Félix Tshisekedi ka baarakɛta ye baara bolodalen min ni a sigira jamana ɲɛmakɔrɔ fɛ walasa ka se ka yuruguyurugu ani dungo juguya kɛlɛ jamana kɔnɔ. Maroku jamana kono Maroku kunnafonidila muso Ajarara Soni ni a si bɛ t'i jɔ san 28 na a ɲangira kiri tigilamɔgɔw fɛ ka bɛn ni ntɛnɛndo septembre kalo tile 30 ye ɲangili bere min ni a taara k'a da Ajarara Soni kan kiri tigilamɔgɔw fɛ o bɛ san 1 kaso datugunen de kofɔ sigana min da jɔra la o ye k'a fɔ a ye kɔnɔtiɲɛ sugu min ni a ma yamaruya Maroku jamana kɔnɔ waleya filanan kɛra min ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ kafoɲɔgɔnya fana ma daga Maroku jamana sariyaw la k'a sɔrɔ i ma furu kɛ o kama a ɲangira ka da o jɛnɛya fana kan Maroku kiritigilamɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faba Laraba maa o maa minɛna kunnafonidila muso Ajarara Soni nɔfɛ ni olu de nɔyera a dɛmɛɲɔgɔnya la walasa ka se ka kɔnɔtiɲɛ in lawaleya n'o bɛ tali kɛ a ka dɔgɔtɔrɔ kan gynécologue ɲangili bere tara ka da o kun a bɛ san 2 kaso kɛ a ɲamakɛ san 1 kaso dara o kun kumana min na kɔnɔtiɲɛ waleya in bɛ boloda maa min kɛra kirinan kɛbaga ye san 1 ɲangili kaso dara o kun secrétaire min fana kun b'a kɛyɔrɔ o ka ɲangili bɛ bɛn kalo 8 kaso ma. Shin jamana ye san 70 sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya la walasa ka se ka Shin jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 70 na ɲaɲalikɛnɛw sigi sen kan k'a ɲɛnɛmaya Shin jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san kunbɛn o ɲaɲalikɛnɛw sigira sen kan ni sorasiw ka défilé ani tasibila kɛnɛ sigili ye yɛrɛta in san 70 nan bɛ ka waleya waati la waati minnu ye waati gɛlɛnw ye i n'a fɔ komi jagoko mankanw sɔrɔko lasumayali ani muɲukumaɲaga waleyaw sigili ye sen kan Hong Kong yɛrɛma hɔrɔnya in san kunbɛn kɔni bɛ ɲɛnɛmaya ka bɛn ni waati min ye lakana fanga bonyara kosɛbɛ bɔlɔn furancɛw ani bolimafɛnw kɔnɔnaw bɛɛ lajɛlen na sorasiw ka défilé kɛnɛ bɛ sigi dugu min yɛrɛ la ni o ye Pekin ye o karangafɛdaw bɛɛ lajɛlen suwara défilé min ni o kɛra sorasiw fɛ a bilasirala ni nisɔndiya caman wɛrɛw ye ka sanga ni Shin jamana ka san 70 sɔrɔli ye yɛrɛta la a kɛra sababu ɲuman ye Shin fanga ɲini jɛkulu parti communiste chinois ma PCC baara bolodalen minnu sera ka dangɛnɛmaya jamana kɔnɔ kabiri yɛrɛta don kana bila bila ka ɲɛfɔli kɛ olu bɛɛ lajɛlen kun kan paraɲɛba minnu kɛra ani minnu tɔbɛ da sera o kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka kɛɲɛ ni kuma in ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.